Ya ko mo ka sundon toyi sundo mwe ni ara bena ina bo to
parce que ne ko mo ma aye su do yo fait sien fla J'ai ensemble 2 fois mais ne ko wati de sera au ka sundu ya to ya ndangorba fla ne mi e che obidon là na ko tere ne ba foyer hali gouvernement kura mina sigi o kana sigi ka na Michel ko nota atayina ko je suis là le président de Mali ko Nil yera fote mo bi yera do ga mo wala son excellence mo mo ni do to yera ko yera do son excellent de révérend pasteur Michel Santé. C'est pour cette raison. L'homme de Dieu te dit. Ne de la ka fo ka bini ni chesi wati follow fondala. Kata Musa Mara fait primaire la monnaie ba fait ka burama yi. Musa Mara ma tani sere. Kata dine ministre fait charno akasu. Ma soro nya wole téléphone na ka be primaire la konga na domina ayo domfo. Ngomba fait ka burama yi amasrati. Aye ni ga téléphone la ko kuma ba fait ka ye mundela. Ngone ye mi ata fanfe ne ya yi aka fanga be na la bam molia dema ne molie ali molie ba fait ka ye ka kuma fait ka la di ka ala de lai ale masrati. La ko to Cherno ni na ma be Musa Mara ni ma be ni ya wole kana dani da obesira. Les pieds sont plus grands de Wala manoma. Hey, kerja un bos ko matria fo jama kuluma ya chayane be ko matria fo do ta te matri. Ici donc il est critiqué au kitabula. Ici donc matri tu dois comment ici donc be jama orienté. Mais fa ko matria fo de ko matria fo na ma ko se matri be accident. Odiato Suba kone ma kalo tuna na ni coronavirus parce que wasa ka su chama ko me kone de poso ulu segina Kutara do Mali chrétien dini nyemo ko la wasa ulu ka ko mo ko ga église datuwi ko me ku desara la cho ne ne ga misha ku tese auna minu mele ka ku tese aufrana Marma Musoni Marmake. Songadri. Donat Gelende dit. Marma Musoni Marmake. Machu Kitabula. Tan Flamgan or Bisman or Bisman Wolofla. Machu Tan Fla Bisman or Bisman Wolofla. Nyomanye Pote. Nibeweko la Bible. Ni Alaka Kumai. Avec double téléphone colon. D'autres des ordinateurs là, d'autres des serveurs là, d'autres en anglais, d'autres en français, en bambara, en bomo, en doron, en mianga, etc. Une telle Michel Kilembro, nous avons des côtés, Flumani Chayara, Ngalgira Chayara, Mwachamaya, et Dina Kramway, Kasora, Yabudo, Alama Blala, Neta is a natural, I am Baggy and Da, come on. Amba kala naya kala amba nyefo parce que nyefo de be mo orienté wele koso ni clara wajula watimina o ko ni clara akala ni na nyefo la après so ka do ke chogo flala no mun tay kamina boy do be ke oli ala le kunche mi we banabato yi donc adamade ni fem flade ni kamina bo ti le so banabila donc afai ka mo ko jam wa sibola ko ti boya so ma dai na ce matin là ati ci c'est la l'homme de Dieu kana foni e veut nous dire langa bitem que le thème de ces jours oui le voici
Matika masayata kumakoye sewa ya kodo. Le règne de l'Éternel, c'est pas la parole, mais c'est la puissance. Matika masayata kumakoye sewa ya kodo. Le règne de l'Éternel, ce n'est pas la parole, mais plutôt la puissance. Matika masayata kumakoye sewa ya kodo. Le règne de l'Éternel n'est pas lié à la parole, mais à la puissance. L'homme de Dieu en bonne guédé. C'est ça. Vous êtes en bonne guédé. Il a ton voisin, est-ce que tu es en bonne guédé? Si vous êtes en bonne guédé, il faut pas en parler. Il faut sortir si tu es en bonne Matika tano. Matika masayate kumakoye seba ya kodo. Le règne de l'Éternel, ce n'est pas en parole, mais en puissance. Olaka foyi. Donc, c'est dire. Odiwo na hina bobi. Chenta ona ka musufigi. Musugara ona ka chetigi. Mununga furuko mena manana sala kabinya na bo. Yesu Christ atola. Balmo. Yesu ekan. C'est Jésus qui est bon. Korondeka folo. 1 Corinthiens Sura nani. 4. Muga. Korondeka folo. 1 Corinthiens Sura nani. chapitre 4. Aka installation maya baka filu contrôler. Adobe ka toucher. 1 Corinthiens 4:20. Katuni alaka masayate kumakoye. Katuni alaka masayate kumakoye. Seba ya kodo. Seba ya kodo. Yanga temu. C'est le thème de ce jour. Ni kuma damado. Si c'est la parole, Hali jelu bese kuma. même les griots savent parler. Ngo tina marata. Mais les parties de matin, les griots. Tipo banyana. On ne peut pas la résoudre. Ni kuma damado. Si c'est la parole, c'est le Bawle. Les gars, Nyama kalo. les griots. Les hommes des castes. eh. Les mabés. Ah. Mabe. Les mabés. Koroboro. Les corroborants. Funeo. Les brumets, les hommes des castes. Ane kakolo. Et les cacolos. Nunu. Nunu bebe kuma. Tous ces gens, c'est la parole. Kuma ko damate. Matiki batoli. Adorer les seigneurs. Na fora ayna kata la ikala. Si on dit venons à l'Akika, Nali tunye muye. le motif de la venue, c'est quoi? Bible ko anga baraka kile woro wolofan do ka bla ka lafia. La Bible dit le sanctuaire, le 7e, je travaille 6 jours. O kora ni ko dimasi o dimasi. Ça veut dire que chaque dimanche, Amela je ka matiki bato. nous utilisons pour adorer le Seigneur. Batoli sefe. Lors du culte d'adoration, Folo ibe kalanso. d'abord tu as enseigné, Fulana ibe batoli ke nini tu dusukuna. adores en esprit et en vérité. Sabana ibe duauta. Tu prends la prière, Nana ibe I mago binye. tu as gagné des causes. Ole koso ka foye. C'est pour cela te dire, Ko hotel be jo dumuni kama. on met partout le temps pour Mais manger. église jo kunye adamadenw ni ka se ka dumuni On sɔn. bâtit les vies pour que l'esprit de l'homme soit nourri. O de kosɔn C'est pour cette raison. bi Aujourd'hui, bɛ sera l'homme de Dieu dit encore, an bɛna kuma fɛn min kan bi c'est ce que nous allons parler aujourd'hui. yan'o cɛ dimanche tɛmɛnen thème tun ye mun de ye Ah bah, c'est laquelle était le thème de na n dɛmɛ ne na kun bienvenue dans mon texte. o tɛ C'est c'est ça. Kuma ko tɛ pas question de parole, sebaya ko de don mais plutôt de puissance. ka d'a kan Car matigi Yesu Kirisa le Seigneur Jésus-Christ a yɛrɛ de da y'a fɔ lui-même a dit ko min dan ye min tigila ye que l'auteur qu'on entend auprès, a ko sebaya bɛ ale fɛ fanga bɛɛ b'ale fɛ sanfɛ ani duguma il a tout le pouvoir dans les cieux et sur la terre. ni e b'o sebaya tigi nɔfɛ Jésus c'est un puissant. e ka kɛwale ma se ka yɛlɛma fiyewu Ton caractère n'a pas changé. O ye gɛlɛya ye. C'est compliqué. ala min ye kulu da Dieu quelqu'un est ka montagne. bajiw fɛnsɛn ka dugukolo yɛrɛkɛ Frapper la ka terre. kɔgɔjiw da Mettre la mer. sebaya bɛɛ bɛ masa min fɛ Le roi qui a tout ne b'a fɔ i ye n'i y'i miiri dɔɔnin dɔrɔn i bɛ ala ka sebaya ye. il pense que c'est par la puissance de Dieu. I bɛ ala ka sebaya ye n'i ɲɛ fili ka taa e ɲɛ tɛ se diɲɛ dan na a bɛ k'e kɔrɔ ko sankolo jiginnen don yɔrɔ jan a ma jigin dɛ i bɛ yɔrɔ la a kɔrɔ talen don ye. Quand tout tu vois, tu vois l'horizon, mais ce n'est pas la tête qui descend, c'est l'horizon. Sebaya ko de don Il s'agit de puissance. kuma ko dama tɛ C'est pas parole simple. n
balma muso ni balma kɛ ne ni aw Matthieu sura 9 35 36 Yesu tun bɛ dugubaw ni dugumisɛnw ko Yesu tun bɛ dugubaw ni dugumisɛnw bɛɛ yaala ka mɔgɔw kalan u ka alabatosow ka mɔgɔw kalan u ka alabatosow kɔnɔ. a tun bɛ sankɔrɔ masaya kibaru duman Yesu tun bɛ sankɔrɔ masaya kibaru duman wajuli kɛ ka mɔgɔw ka banaw ni u ka barikatanya ka adamadenw ka banaw n'u ka barikatɛyaw bɛɛ kɛnɛya 36. a ye jama ye min kɛ Yesu ye jama ye min kɛ u hinɛ donna a la jama hinɛ donna Yesu la kamasɔrɔ u sɛgɛnnen jigi tigɛlen tun bɛ kamasɔrɔ u sɛgɛnnen jigi tigɛlen tun bɛ i ko gɛnba tɛ saga minnu na i ko gbɛbaga tɛ saga min na jama kuma ko dama mati Yesu a ye jama ye tuma min na fɛn fila a y'o de ye n'i ye télévision i ka télé n'i ye commande k'a la n'i y'a bila yɔrɔ min na i bɛ image minnu ye ka sɛbɛnni minnu ye matigi Yesu Kirisa a ye jama ye tuma min na fɛn fɔlɔ u sɛgɛnnen filanan jigi tigɛlen ni gɛnba tɛ saga la saga bɛ taa yɛrɛ di wara ma sebaya ko don kuma ko dama balimamuso ne b'i ladi n balimakɛ ne b'i ladi ni mɔgɔ sɛgɛnna diɲɛlatigɛ la fɛn fɔlɔ i danamɔgɔ bɛ dɔgɔya fɛn filanan i tigɛna mɔgɔ bɛ caya ni mɔgɔ sɛgɛnna c'est-à-dire ni mɔgɔ sɛgɛnna i bɛ ko caman lajɛ o de kosɔn ko u sɛgɛnnen jigi tigɛlen cɛ y'a fɔ sisan san 8 bana b'a la ale yɔrɔ caman y'a san 18 den t'a muso fɛ furamugu tɛ furamugu ye tafo tɛ tafo ye bagan tɛ bagan ye kirisikan tɛ kirisikan ye wusuli tɛ wusuli ye muni tɛ muni ye dakunna fura filitaw sɛfan filitaw aworojɛ sarakaw takula sarakaw mɔnɔkɛnɛ sarakaw garibudenw bɛ ye dɔ dɔn a kun sɛgɛnna ni mɔgɔ sɛgɛnna diɲɛlatigɛ la fɛn fɔlɔ ye dusukun barika bɛ ban o de y'a to b'i ladi sebaya ko don kuma ko dama don Yesu Kirisa a bɛ mɔgɔ t'a la ka mɔgɔ ɲininka o ni Yesu ye dari ta min b'i kɔnɔ a b'a kalama o de y'a to n b'a fɔ ne ni aw ye ne bɛ cɛ dɔ dɔn tuma caman na dɔw b'a wele telefɔni na ko a b'a fɛ ka ka haminako fɔ a cɛ b'a f'u ye ni e mago tɛ e t'a fɛ mago ka ɲɛ wa a b'a fɔ ko awɔ a b'a fɔ ko na i bɛna ala deli yɔrɔ la a tɛ fɔ ne ye n'i nana i yɛrɛ b'a dɔn ko min b'a la o de ka fisa jama Yesu ye jama ye u sɛgɛnnen i sɛgɛnnen mɔgɔw b'i sɛgɛn ni kuma jugu ye u b'i sɛgɛn ni dabali jugu ye u b'i sɛgɛn ni ɲɛngoya ye u b'i sɛgɛn ni hasidiya ye u b'i sɛgɛn ni janfa ye u b'i sɛgɛn ni nkalontigɛ ye i sɛgɛnna i sɛgɛnna i sɛgɛnna i sɛgɛnna jigitigɛ adamaden jigi tigɛlen don dɔ la taximani dɔ ye muso dɔ ɲana muso dɔ o taximani a ye muso dɔ ye a jigi tigɛlen don muso in taara dɔgɔtɔrɔso la u y'a joli ta u ye min fɔ a ye ko si banbana de bɛ si banbana sida ni si dan i si dan i si dan muso bi talon talon taximani ye klaxon kɛ pɛn pɛn a ko madame dan ka taa
Je n'ai pas d'argent. Muso ere furaze le cogo dɔ la ten. Quand tu es froissé comment? Ne bɔra dɔgɔtɔrɔso la. Je vais à l'hôpital. Ko sida bɛɛ On m'a y'a dit que je suis des maladies de u peine. ye fura dɔ fɔ On m'a donné des ko médicaments. fo ka t'ale sa Jusqu'à la mort. don o don Chaque jour. k'ale ka dɔ ta. Je prends les comprimés. Tasumani ko Le taxement de dire. ne kɔni k'ale kɔni musulman ye Lui, il est des commissions. ko mɛ ale bɔra n'a ka mɔgɔ dɔ ye lakika Il la. vient de venir avec un patient à la Cɛ dɔ bɛ wele Segu mara la Un autre dans une ko obésité. Pasteur Michel. Pasteur Michel, N'i taara yen il va chez lui. muso i bɛna ala ta ye. Il va rencontrer. O bɛ min? Où il se trouve? N'i ye mobili ta Senu Il prend avec la yanni ka se wele Segu On est bien avec vous. a ka yɔrɔ bɛ ko dugu lakika. Son village l'appelle Lakika village. Muso ye kurazi La ta femme a pris courage. Dimanche Dimanche, muso nana la dame est venue. muso ye waatili mɛn Elle a écouté le message. muso ka jigitigɛ Elle ban ne se disait pas les parties. jigitigɛ ban Elle ne disait pas les sida ban parties. dɔgɔtɔrɔ seginna ka taa lajɛ Le médecin est parti consulter. o ko k'i tun taara min Où était une partie patiente? ko mɛ k'ale ye analyse min kɛ o résultat ni bi ta ko kelen Quand il prend les résultats du jour de la nuit aujourd'hui. balimaw Frères et sœurs, jigitigɛ bɛ adamaden faga n'i faga kuma ma ne se disais pas que tu prématurément. mun de kɛ bɛ k'i jigi Qu'est-ce qui t'a désespéré? i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ Dans ta traversée terrestre. ala ko ye sebayako de ye kumako tɛ Après de cette puissance de ma parole. ni kumako don hali wulu bɛ kuma Même les chiens parlent de tes paroles. i ye wulu kasi k'a mɛn i m'a mɛn o i kɛni k'a dɔn k'a bɛ ka kuma o la ne bɛ min fɔ i ye mun de ye jigi tigɛ diɲɛlatigɛ la caya tobi ka taa Avancez. Créez les chemins à l'homme de Dieu. taa kɔfɛ i bɛ ka Avancez. sebayako don C'est question de puissance. ala ko ye sebayako de Après de cette puissance. kumako de ma C'est tɛ pas simplement parole. mun de kɛ bɛ k'i jigi tigɛ Qu'est-ce qui t'a désespéré? i cɛ ka juguya wa Tu as ton mari. o ko i kunkolo la Dans sa tête. sigiyɔrɔ ka juguya wa o to yen Arrête ça. diɲɛlatigɛ la ni jugu t'i la i tɛ avancer Allez, on s'en est lui qui sɛnɛkɛlaw b'a dɔn k'ale bɛ taa ɲɔ da foro kɔnɔ a b'a dɔn tigitigi ko bin bɛ bɔ foro la il va cultiver parmi l'herbe. pour que ka se ka taa ɲɛ Pour avancer. ka se ka se sɔrɔ ka kunnawolo sɔrɔ ka barika sɔrɔ k'i kɛ kunnawoloden ye fo i ka jugu kɛlɛ de. Il faut qu'il combat les ennemis. ne denkɛ nana o don Le fils de l'homme de Dieu est venu. bere b'a bolo Il avait son bâton de quille. Israël Israël, a b'a la ka taama bere la il était en train de marcher avec quille. Il marchait comme ça. buwa Moi, komi kɔrɔla ye n'an ye a b'a fɔ ko o diyara ye il avait dit au jaraye. donc bana b'a la hakili la n ko i b'a sɔrɔ mo de bɔra C'est pas qu'il a donné le mot au ne de jaraye. la n k'a bɛ cogo di n ko diyara ye wa o diyara n ye Il avait dit oui au jaraye. J'ai aimé ça. J'ai dit oui. donc i ka mun b'o ye kun Mon mot, tu l'as pas oublié. mɔgɔ dɔ b'a fɔ k'a diyara ye hɛrɛ la Allez, vous nka ni gɛlɛya nana a b'a fɔ Après, kama le yɛrɛ président, je l'ai voulu aimer. J'ai tout le langage. ko a bɛ taa scanner kɛ Il va scanner faire scanner ne ko n ko i ka bana in ta maladie là. baasi t'a la i bɛ se ka t'o kɛ Mais tu vas le faire le mɛ scanner. kɛlɛ de don Mais c'est un combat. kɛlɛ min don C'est un combat. i bɛna se sɔrɔ Tu vas avoir la victoire. jugu tun y'a dabɔ min kama C'est beaucoup d'ennemis. parce que ale bɛ dugu min na ne taara wajulu tɛ yen k'a fɔ dugumɔgɔw ye n'aw ka suguw bɛ sigi jiri min na yan sirajuba in n ko a bɛ suguw sigili bɛ kari ne bɔra yen don min na o dugujɛ siraju min bɛ yen kabini san 100 ni kɔ o siraju y'i bin k'i kari-kari. donc o ko i ka karamɔgɔba a y'a d'an kan an fana bɛ baara sɛnɛ la dɛ. Yesu y'a ka kisɛ kunbɛn Yesu y'a ka kɔrɔbɔli kunbɛn bɛnɛba bɛɛ kelen kelen n'a ka kɔrɔbɔli. bɛɛ ni ta n'i bɛ kɛ muso ŋana ye kɛ muso ŋana ye n'i bɛ kɛ cɛ ŋana ye kɛ cɛ ŋana ye ni baro bɛ na ni gɛrɛnɛ ye cɛ ka bɔ baro ɲɛ bi bɛ don n'a ni gɛlɛya bɛ na i jɔ i k'a kunbɛn wuli k'i jɔ i k'a kunbɛn wuli k'i jɔ i k'a kunbɛn o la i jɔ i k'a kunbɛn i b'a bɔsɛ de i b'a gɛlɛya bɔsɛ i b'a tan i b'a abu i b'a tan i b'a kunbɛn bɛɛ di. o la nin waati la Donc à ce moment, matigi ka masaya tɛ kuma ko ye sebaya ko le don royaume de Dieu n'est pas en parole mais en puissance. sebaya ko don C'est une question de puissance. sabu Car ka adamaden to diɲɛ kɔnɔ sɛ komi i bɛ waraw de cɛ ma. dans le monde, c'est comme tu es dans la jungle. ɔ n'e ma i sɛbɛ sebaya bɛɛ tigi la Tu t'appuies pas au tout puissant Dieu.
Les lions vont te dévorer. Les lions vont te dévorer. Job 9, verset 4. Aujourd'hui, ni mo be wi ikama ki mafia ka so ma foi kala ne ba foye ko dema sa bi do de kokoro chomna ara bi do apatwa kokoro ka deme ma pote se ba ya ko se ba ya ko di ola ka foye masa min bɛ se ka den di mɔgɔ ma san 18 furu tɛmɛnen kɔ o masa in se b'o ye wa se t'o ye o de kosɔn balimamuso in b'a la kɛ ala ka kuma ko Job sura 29 4 Zaburi 29 4 Sebaya bɛ matigi kana. Sebaya bɛ matigi kana. Fanga ba bɛ matigi kana. Fanga ba bɛ matigi kana. Sebaya bɛ matigi kana. Fanga bɛ matigi kana. Ni diɲɛ in bɛ ɲɛsin diɲɛ fɛn o fɛn ma olu ye fɛn tolilenw ye mais ni ɲɛsin Ala ma o ye fɛn tolibali de ye. Ɲɛsin matigi ma minnu bɛ ɲɛsin matigi ma olu ɲɛda bɛ manamana ɲaga fɛ. Akala. Verset 7. Oui. Fantan kasira. Non. Attends, c'est pas qu'il y a nous ɲɛsin. U tɛna maloya. Voilà. Donc fɛn filanan ni ɲɛsin matigi ma fɔlɔ i yɛrɛ de manamana filanan i tɛ malo. Minnu sigilen bɛ k'e malo ma kɔnɔ olu bɛ malo tiɲɛna ti malo. I jugu bɛ malo mais e yɛrɛ ti malo. Parce que i ɲɛsin fan ka ɲi. I ɲɛsin fan ka ɲi. I ɲɛsin matigi ma. I ka diɲɛlatigɛ la. Parce que kuma ko tɛ o sɛbɛya ko. Ne i ɲɛsin matigi ma c'est comme i ɲɛsin sɛbɛya tigi ma. Akala. Fantan kasira. Fantan kasira. Matigi y'a kan lamɛn. Matigi y'a kan lamɛn. Ka tila ka bɔ a ka tɔɔrɔko bɛɛ la. Voilà. Donc e bɛ tɔɔrɔ min na. Hali faama tɛ se k'i bɔ a la. Min bɛ se k'i bɔ i ka tɔɔrɔko bɛɛ la o dan Yesu. Ne tɔɔrɔko sugu jumɛn na? Bi. Matigi b'i tila i ka tɔɔrɔko bɛɛ. Fantan kasira. Fantan kasira ye mun ye? C'est-à-dire kasi bɛ tɛ ɲɛjila kasi ɲɛna kasi ye mais i bɛ ka hami min k'i dusukun na i ka gɛlɛyaw kosɔn o ye kasi de ye. Ala ko k'a b'i tila i ka tɔɔrɔw bɛɛ la. O de y'a to fara kojugu la. Cɛ o cɛ ni e de tɛ baro k'i muso fɛ o ye kojugu ye. Ne ma baro k'i furumuso fɛ a ɲɛna ma ne bɛ baro k'a sa ale fɛ wa. Cɛ caman bɛ yan min bɛ an caman ka muso cɛ o telefɔni ye sinɔn sigi ka baro to yen a t'o la dɛ. Muso caman bɛ yan min b'a n'a furu cɛ o ye telefɔni ye sigi ka baro to yen. O tan tɛ yen. E bɛna tan sɔrɔ waati jumɛn ka baro kɛ ni cɛ ni muso. E bɛna waati sɔrɔ cogo di tan tɛ yen tan tɛ yen tan tɛ mugan tɛ sɔrɔ tan tɛ yen. A kalan. Verset 6. Non c'est 22. Verset 22. Juguya na mɔgɔ jugu faga. Juguya na mun kɛ? Mɔgɔ jugu faga. A fɔ i karamɔgɔ ye ko bana bɛɛ tɛ sumaya bana ye dɛ juguya yɛrɛ bɛ mɔgɔ jugu yɛrɛ faga. Zaburi kitabu de y'a fɔ 34 5 7 ka pan ka taa 15 ka taa pan ka taa 22. Ko e cɛ o cɛ muso o muso n'i ma juguya dabila ko juguya n'i faga. Jamana in mago bɛ fɛn min na o de tɛ wari ni sanu dama ye fo juguya in de ka se ka dabila n'o kɛra dɛ o de bɛ la e bɛ mɔgɔ caman bɛ ka sa n'a sa ma se juguya de don. Le pays a besoin qu'on arrête la méchanceté, pas question d'argent ou d'or. Beaucoup de personnes meurent par la méchanceté.
Mona frontière do be du ko ka olu ma se ka mo kele ta wore si so fa fumuso. Des maris qui combattent leur épouse, c'est leur ennemi juré. Dodo. Chaque jour. Ma tu be chere ta don. On parle de mauvais. Ha mi kunci de mi ta frade gonga so ne mi jagwe de ifa de idnema. Ma mo ye ma ta. Olu fa sara ko fitirito ba sara ka fitirito akalfara elima ne juyara ama de ne ka ko et tara de là. L'homme de Dieu va dans une ville ou un village. Bien non. Un enfant est arrivé. Voilà. Voilà. Ne le taille pas. Je vais avec toi. L'homme dit eh. Non pas de venir avec ta donna. On peut pas vous laisser pour là. Nous sommes vers le laissez-vous. Ne le taille. L'homme de Dieu parle. Ne était pas là. Il était à l'école, non? Ah, oui, il va le voir. C'est pas question d'école. Et le temps. Tu vas me suivre. L'homme L'homme de Dieu il s'amusait. L'homme de Dieu est entré à bord de sa voiture. Il a pas ses bagages, son sac. Il va le champ. J'ai dit pourquoi? Sa maman était pendant qu'il était tout petit. La deuxième femme de son mari là. Cette dame là. Do la balo bla kala ka lori singa wuli ke on dit de faire pilori olu bi kilo mine et va faire ki pilori bugo ka wuli maro la famille na ko se do ba bi re et donc les jeunes qui traînent ale baba de ko no na ka sa maman n'avait jamais fait signe de telle sorte. C'est étonnant. Ni juya mata platini on n'avait pas la méchanceté de papier e be juya ke wali de la c'est à l'enfant de truc que tu es méchant comme ça. C'est la bata. C'est la mort qui a pris sa maman. Alors qu'elle n'a pas cherché. Ouais, quoi, ça n'est pas ni ma ama juya dabla. Alors tu sais que moi j'ai délit jari que ça juya di pro. Di tara misir fale. Di tara église fale chrétien là. Bien mal jo. Alléluia, alléluia, juya mi mo jugu ko. Alléluia. Juya dabla ça passe. Il t'a mis la du monde pas comme vous l'avez dit na pour pas dire tout. Ni docteur apparaît dans ma vie, ni dit pour la tension, il t'embête à ce que don. Ni dit que la todo. Hey, ni t'as tiré pour les aouis. Ne te moque de l'homme, ne te jure naï, ne te tient plus pour l'aïe. Alors les gars du Kolokani, les gars métiers, ni la vie, Kaï la fait Wolofa, Kaï la vie, la fille Wolofa, Kaï la vie, on s'est gagné, j'ai gagné, qu'elle l'a gagné. Ni ma joué pas une blague. Comment tu vas me retrouver? Tu vas après me retrouver la soirée. Après que nous nous retrouvions dans lui. Ni go le ko fe la ko tele e ni bisou ya ka dugo de e ka rebe di ko no bi wor tan nani 74 bi aujourd'hui ne ni toi et moi ka be si sa le wuli ka da me ki dugo chongo e se e dugo e fe o fe e se ke ka trete e se bro e dugo e be kuma ko e dugo fe ne la ba chongo se la chongo mo dugo subo da Yingu, Asiu, Chongo, Yesu Baba, Tereke, Masayati, Mabui, Sibaya, Budu, Mabui, Sibaya, Budu, Aïe,
cɛdɔ ye a fiyɛnen bangera ka n'a denma a fiyɛnen bangera oui kalandenw ye Yesu ɲininka ko karamɔgɔ jɔn ye jurumu kɛ bon ne bɛ min fɔ ye C'est que l'homme de Dieu te dit. fɛn dɔw de bɛ yen Il y a de ces choses-là. u bɛ adamaden bila ka bali ka Ala ka sebaya ye Ça empêche l'homme de voir la puissance de Dieu. kalandenw ma se ka Yesu a fɔ ko nin fiyɛnen bangera k'e ɲama k'a ɲɛ ye Les disciples n'ont pas d'idée. mais olu taar'i balan fɛn wɛrɛ la Ils sont allés s'approcher à ko autre chose. jɔn de ye jurumu kɛ Qui a péché? i ɲininkala o la Ils ont posé cette question. diɲɛ ye jurumuso de ye Le monde est un monde de péché. n'a fɔra ko jɔn ye jurumu kɛ hali e ni ne yɛrɛ sen b'o la Même quand et nous avons parti péché. a fɔ i karamɔgɔ ko e ni ne yɛrɛ sen b'o la Si à compris, même toi et moi, nous faisons partie des péchés. e ɲininkala jurumu ko la Est-ce qu'on a demandé quelque chose de péché ici? ko jɔn ye jurumu kɛ Et qui a péché? et puis ko u b'a fɛ ka fiyɛntɔ fa n'a ba bɛɛ sen don a la Il veut impliquer le père et la maman du l'aveugle. nin ye gɛlɛya ye dɛ Ça, c'est compliqué. o de y'a to tuma caman na ni mɔgɔ dɔ sara o de kɛ dɔw ka dugawu kɛ ko Ala ka hɛrɛ kɛ k'a kɔ suma mɔgɔ bɛ fɔlɔ ɲininkali fɔlɔ min na mun fana de tun b'a la o bana ko bɛ ɲɛ sira la o sara Il est mort. e bɛ mun ko bana la Est-ce que tu avais de savoir de quoi il souffrait encore? a fɔ i karamɔgɔ ko fɛn dɔw bɛ yen ko ti mɔgɔ arase sa S'il y a des choses qui ne servent pas, ça n'arrange personne. a ko ni a kalan jɔn ye jurumu kɛ jɔn ye jurumu kɛ ni cɛ wa ni cɛ wa wala bangebaaw fo a fiyɛnen bangera oui Yesu jaabi ko ni cɛ ka jurumu nɔ tɛ bangebaaw ka jurumu nɔ tɛ o kɛra walisa balimaw Frères et sœurs, kuma ko tɛ o sebaya ko de don pas besoin de paroles, mais de puissance. fɛn dɔ bɛ yen diɲɛlatigɛ la fo e yɛrɛ ka dɛsɛ fɔlɔ n'i dɛsɛra i bɛ Ala ka sebaya Mais ɲini quand tu échoues là, tu attends la puissance de Dieu. fo e yɛrɛ ka dɛsɛ de Il faut que toi-même dɔgɔtɔrɔw ka dɛsɛ somɔɔw ka dɛsɛ moriw ka dɛsɛ faama ka dɛsɛ faama k'a dɔn ko wari bɛ yen k'o tɛ se k'a ɲɛnabɔ ni adamaden dɛsɛra i bɛ sɔrɔ ka Ala ka sebaya de ɲini quand l'homme échoue, le temps tu vois la puissance de Dieu après. a kɛra pour que Ala ka sebaya ka ye Il faut que les œuvres de Dieu soient manifestes. Ala ye sebaya bɛ tigi ye ni mɔgɔ dɔ ma f'i ye a sebaya bɛ ye wa Et le documents que Dieu est tout puissant. Ça. Ala bɛ namara taama Par exemple, fo namara dɔ ka sɔrɔ où il est paralysé? Paralysé. Ala ka sebaya bɛ ye La puissance de Dieu sera manifeste. Yesu bɛ jinɛw gɛn fo jinɛtɔ de ka sɔrɔ ni jinɛtɔ ma gɛn e bɛ taa la gɛn ka bɔ yiriw la Chaque démoniaque, est-ce que tu vas chez les démoniaques? Ala ka sebaya bɛ ye de La puissance de Dieu sera manifestée. wa a yɛlɛ fiɲɛtɔ ɲɛ la Par l'aveugle de bi aujourd'hui. fiɲɛtɔ min n'o sebaya kɛra k'o ɲɛ yɛlɛ o sebaya kelen de b'an cɛ ma yan hali ni e fiyɛnen tɛ da o da tugulen b'i ka ɲɛnamaya la o bɛ yɛlɛ i ɲɛtigɛ dɔw bɛ yɛlɛ hɛrɛ dɔw bɛ yɛlɛ baara dɔw bɛ yɛlɛ kunnafoni dɔw bɛ yɛlɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ yɛlɛ nisɔndiya dɔw bɛ yɛlɛ kɛnɛya da bɛ yɛlɛ wasa da bɛ yɛlɛ nɛɛma da bɛ yɛlɛ lafiya da bɛ yɛlɛ densɔrɔ da bɛ yɛlɛ cɛsɔrɔ da bɛ yɛlɛ kunnawolo da bɛ yɛlɛ i ni sa Yesu tɔgɔ la amin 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 hallelujah Yohana kitabu la Dans les gens, sura pardon 1:3 9:1:3 o kalan na maintenant Romains 9:17 Romains 9, 17. Romains 9:17 Romains 9, 17. ko cogo di ala y'a fɔ faraw ye kitabu Ala y'a fɔ Faraon ye kitabu la ko ne y'i lawuli ni yɛrɛ de ne y'i lawuli nin yɛrɛ de kama walasa ne ka ne ka sɛbɛn kɛ walasa ne ka ne ka sɛbɛya jira voilà merci Merci. Faraon tun ye masakɛ jugu ye Pharaon était un mauvais méchant, roi. mais walasa Ala ka sɛbɛya ka ye Avec la puissance de Dieu soit a manifestée. ka baarakɛla Musa bolo T'avais pas Moïse. k'a fɔ kɔji tila fila ye T'avais la mer en deux. gauche à droite Il est noir. tant que ni Faraon tun b'a dusukun gɛlɛya kɛ sɛbɛya tigi Si ye Pharaon n'avait pas les degrés de cœur, on ne verra pas la puissance de Dieu. sɛbɛya ko don C'est une question de puissance. Faraon tun hakilila ko ale ye masa min ye ko masa wɛrɛ t'a sanfɛ Pharaon croyait qu'il était le plus grand de tous les rois. a ma ɲɛ min kɔ Finalement, Musa ye matigi deli Moïse a prié le Seigneur. Musa kumana Faraon fɛ Moïse a parlé à Pharaon siɲɛ kelen une a fois. m'a Il n'a mɛn pas écouté. siɲɛ fila Deux fois, a m'a il n'a pas mɛn écouté. siɲɛ saba Trois fois, a il n'a m'a pas mɛn écouté.
Musa ko matiki mana Musa fe. Le Seigneur a dit au Ako Israël est bien fort. les premiers Pour le d'Israël ça. vont tous mourir. No kera masakɛ bɛna aw bila. Le roi va vous libérer. Sebaya ko de C'est don. une question de puissance. Ni Ala ye i faga. Si Dieu te N'i ko ko ma mɔgɔ mɔgɔ mana k'a bɛ dugawu don o tigi suko la a b'e fana faga. dit combien vous priez, va te I ti faire dugawu wɛrɛ don personne. min kɔ. Et tu vas plus venir après cela. À tes mêmes prières. Ti don yan. Tu ne vas pas prier pour ces cadavres-là. Hey. A ko k'a daminɛ masakɛ den fɔlɔ la. Depuis le premier fils du roi, Kabini masakɛ den fɔlɔ sara. puis le fils héritier du roi est Dugu décédé. jɛ Le matin, a kɛra su dugu tila fɛ. peut-être tard la nuit, Masakɛ wulila. le roi s'est levé. Ko Musa, Que Moïse, n b'a tile min na n sɔnna. j'ai accepté A ye taa baara kɛ Ala ye. N ɲɛwula bila. Allez-y, c'est vite, je vous prie. Bi Aujourd'hui, masa fɛn o fɛn kɛnɛ tun bɛ ka sira da ɲɛ a ye sira labila. Masa jugu fɛn o fɛn tun ye sira da ɲɛ k'i bali ka don i da kan n'i ka hɛrɛ kɔnɔ a ye sira labila. Masa min tun y'i bali k'i ka kɛnɛya sɔrɔ a ye sira labila i b'i ka don i ka kɛnɛya kɔnɔ. Masa min tun y'i bali ka baara kɛ matigi ye bi sira labila i bɛ baara kɛ i ka Ala ye. Yesu Kirista tɔgɔ la. Alléluia. Bonya ka d'a matigi tɔgɔ. Romains 1:16. Romains 1:16. Romains sura kelen tan ni wɔɔrɔ. Romains 1:16. Ani Kɛwale sura tan ni wɔɔrɔ tan ni wɔɔrɔ tan ni wolonfila. Actes 16:17. Les polices sont là. Fulaw tɛ yen Les pères sont là, n'est-ce pas? Jɔkɔrɔbaw, Les Jogoromais, boso, les Bozo, tɔw. les autres ethnies. O tɛ yen. Vous êtes là. E mago tɛ kisi la. Tu as besoin de salut, n'est-ce pas? Kibaru duman maloya tɛ ne la. Je n'ai pas honte de l'évangile. Là. N'i ye n lagosi, Si tu me méprises, o b'a tɔ jan bolo. ça me donne plus de joie. N'i ye n kɔniya, Si tu me o haïs, bɛ n sankɔrɔta. ça me lève davantage. N'i ye n neni, Si tu o ye m'insultes, n ka tulu ye. c'est de mon huile O ye n d'onction. ka parfum C'est k'o mon fiyɛ na. parfum pour m'appartenir. Je sais la confirmation céleste. Alléluia. Je sais la confirmer. Amen. Sango le confirme. Alléluia. Mɔgɔ tɔgɔ ɲuman fɔbaga tɛ se ka don yɔrɔ la mais i tɔgɔjugu fɔbaga bɛ se yen. N'i ye tɔgɔjugu fɔbaga sera yen o bɛ ka dɔ fara i ka garadi kan. Donc, Alléluia. Amen. Sebaya ko de don. Question de puissance, Kuma ko tɛ o. pas question de parole. Hali ni mɔgɔ dɔ bɔra sango la k'i tilen ka na ko muso m'a bange mɔgɔ bɛ fiɲɛ sɔrɔ a la. Mais si quelqu'un vient du ciel qui n'a pas été engendré par une femme, on trouve une faute dans cette personne. Ala ye plan min kɛ o ɲana dɛ. Le plan de Dieu est bien. Ala de y'anw bila dugu ma yan ka t'i sigi sanfɛ. N tɛ n'i ye Ala yɛrɛ k'an cɛ ma fiɲɛ bɛ sɔrɔ a Nous la. avons laissé sur la terre avec les associations, on a laissé des fautes en Dieu lui-même. Don dɔ bɛ taa fɔ a ye ko Ala e bɛ ka baara dɔ kɛ o ma ɲi dɛ. Ne ka foro sanji ma se yen. E tɛ sanji bila ka taa yen wa. Pas de pluie dans mon champ, Dieu n'a pas raison. Don o don kelen dɔ bɛ na Ala e bɛ ka wale dɔ kɛ o ma ɲi dɛ. Ne ka foro bɛ ka tiɲɛ ji fɛ ji ko to ten. Pourquoi mon champ est inondé? Avec l'eau comme ça, mon champ est inondé. Ne y'a f'i ye sa. L'homme de Dieu t'a dit ça. Kuma ko tɛ o sebaya ko de Pas don. question de parole, mais de puissance. C'est ça. Sebaya ko de don. C'est une question de puissance. Matigi ko Le Seigneur dit, Romɛkaw kitabu la dans les Romains, 1:16 sɛgɛ bɛ k'a kan. Kibaru duman maloya tɛ ne la fiyewu. Kibaru duman maloya tɛ ne la fiyewu. Kama sɔrɔ o ye Ala ka sɛbɛn ye ka dɛmɛ baw. Kibaru duman wa la bonne a nouvelle, maloya den kelen tɛ je dɛ. n'ai aucunement honte de ça. Ne kɛli Ala ka baarakɛla ye ani bi cɛ ne ye dugu min yaala ka kibaru duman fɔ pasteur tɛ Mali kɔnɔ yan bi min y'a ɲɔgɔnna tɛ. A tɛ yen. Yɛrɛ fɔ tɛ dɛ. A tɛ yen. Il n'y a pas ce pasteur-là. A tɛ yen. Il n'y a pas ce pasteur-là dans les Mali. Mali duguba n'a dugu misɛnw Michel ye kibaru duman fɔ a caman na wa fo ka taa fɔ a tɔ bɛ juguya sa. N bɛna mobili ba ɲini a fɛ. O de kosɔn Kɛwale tan ni wɔɔrɔ tan ni wɔɔrɔ tan ni wolonfila o b'o to a la deli yɔrɔ la ko u ni jɔnmuso dɔ bɛnna cinepere bɛ ka kuma jinɛ yelikɛla tun b'o la o de kosɔn ne bɛ kabakoya min na hali sitana b'a dɔn ko ne Michel ye Ala ka baarakɛla mais kɛtɛ dɔ bɛ ka siga hali sitana b'a dɔn ko ne ye Ala ka baarakɛla ye ne cira Ala fɛ ne sir'o bɛ di a b'a la yelikɛla tun b'a la
wari caman sɔrɔ a ka duba ye fɛnɛ la oui a tugura ani pɔli nɔfɛ ka to ka pɛrɛ to ni cɛw ye ala kɔrɔ talenba kɛ jɔnw ye pasɛriw dɔw banna waju na tubaruma fɔ ma jinɛ filɛ ka tubaruma fɔla ko fɔ mɔgɔw ye ko ni ninnu ye ala ka jɔn u bɛ kisi cogo fɔ aw minnu mɛnna ka na ka tugu misɛn nɔfɛ n'aw ma tubi ne b'a fɔ ye tubi waati bɛ mɔgɔ la n'i ma tubi a waati la a laban ŋua n'a y'a ta kari waati jaabi ka o. ni muso ye n guwan ta n'i b'a fɛ ka n guwan kɛnɛ kɛ n'a la ni n guwan ta o la o hali muru kɛlen k'a tigɛ a ma nɔgɔ a f'i karamɔgɔ kelen kɛ o la sa dɛ. Muru b'a fɛ ka tubi olu ka na nka olu wari ko ta na muru b'a fɛ ka tubi ka kɛ chrétien olu ka na sisan. i ka ne tila ka bɔ n ka bana bɛɛ bolo kan Yesu tɔgɔ la amina. muso dɔ bɛ yan fɛ a kinibolo b'a dimi a y'aw sigi bolodimi daminɛna waati jumɛn a y'aw sigi Naya kabini waati jumɛn bolodimi daminɛna waati jumɛn Naya Yesu ye muso wele k'a fɔ muso ye k'a tilara ka bɔ a ka bolodimi bana bolo bi o de y'a to Yesu y'a fɔ Yohana sura 14 a verset 12 a ko tiɲɛ tiɲɛ na ale Yesu ye min kɛ anw bɛ o kɛ ka tila ka fɛn kɛ min ka bon ni ale Yesu ta ye ka da o kan suya ko tɛ kuma ko yɛrɛ tɛ sebaya ko de don ka bɔ yan ka taa joli da ko a tɔ tora o dɔrɔn de ye dimi fɛn o fɛn b'i bolo kɔnɔ ka i bolo bali ka foni wala ka bali ka kɛ i sagona baarakɛla ye ne b'a fɔ i ye muso dimi a ka tunu ka bɔ i bolo kitabu y'a fɔ Esayi 41 k'aw n'aw jugu ɲini i tɛna a ye bolodimi ye jugu de dimi ne b'a fɔ i ye Yesu de ye ne wele ka ɲɛna tɔmɔ kabini ma bange diɲɛ na k'a ni dan kan ka mu walisa k'ale tɔgɔ kɔrɔta diɲɛ na o de kosɔn ne b'a fɔ i ye bolodimi ni muso ka ɲɛnamaya la muso Yesu y'i tila ka bɔ i ka bana bolo bi i bolo bɔ jala la Yesu Kirista tɔgɔ la a jigin i bolo jigin i bolo kɔrɔta kɔrɔta sanfɛ a da tabali kan a jigin ka tɔgɔ ye i tilara ka bɔ i ka bana bolo bi Yesu tɔgɔ la i ka bana min tun b'i la kabini tun ma ja bolodimi Yesu ye tila ka bɔ a bolo sini tɛ dɛ bi i kɛnɛyalen ka taa Yesu tɔgɔ la. a kuri k'a foli a tugu i k'a yɛlɛ. Voilà. Comme ça. Attendez. À folie. Merci. Non, kada la boca. Que olho sura tan con tan gele mua.
Acte 19, 11, 20. Kalangiona deli wati sera. Puis, Pierre est approché. Jina tumebo jina tola. Abana. 11 20. Tani. Yautu mnu tumbe yala muru. Aha. Onu do ya korobo. Onu bisa ka jina uganga ba mo la. Mati Yesu tola. Uya fa jina eko. Paul be wajiri ga Yesu min tola. Amba fo toko koso. Ay wala. Aha. Koso jina wi jale ko. Ne be Yesu don. Mbe Paul don. Nga oye join. Mbalma muso babake. Cassette be pirati. La cassette est piratable. Faire be pirati. Les gens sont piratables. Mais Nico qui veut Michel pirati bien bon. Non pirater Michel ça la honte. Non piratable. Bon Frères et sœurs. Et ma hôtel c'est bien Quelles sont les paroles et ses puissances? Minunga bana ye tabali bana ni jina bana wi. C'est bien de ça dans 2 minutes. Namara ka wuli ka taa fiɲɛ dɔ ka yeli kɛ Yesu Kirista tɔgɔ la deli kɛra bɛ sɔrɔ de. Tasuma Yesu Kirista la kɛ tɔgɔ la ne b'a ci kɛ Yesu Kirista tɔgɔ la ɲɔdimi ni dadimi tasuma ni kawati kurumi ni kɛsɛ kɔkɔli yɛlɛmi jatigɛba Yesu Kirista tɔgɔ la Yesu. Bolo de ka bana kɛ bolo de kɔ kan bana bi yɔrɔ min na bolo d'a kan ni kɔnɔ de bolo d'a kan ni da de bolo d'a kan ni dogo la bana bi de bolo d'a kan Yesu Kirista tɔgɔ la. Sɛbɛya bɔra ka se ma sɛbɛya sɛbɛya kanfɛ ka se mɔgɔ ma ka se joli ma Yesu Kirista tɔgɔ la sɛbɛya ye jinɛw fɛ Yesu Kirista tɔgɔ la tɔgɔjila jinɛw tɔgɔjila jinɛw tɔgɔjila jinɛw tɔgɔjila jinɛw Yesu Kirista tɔgɔ la nana ko wuli ka taama jinɛw bɛ yen fɛ.
Sufece, la
Rafusa, Anuatani, Rafusa, Jino, Rafusa, Sufache, Rafusa, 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 Semaya, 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 Mubarak Sarah, Delitra Solika, Nebuta Malube, Nebuta Semaya, Seote Maluma, Teresa Yesu Tola, Teresa Yesu Tola, Teresa Yesu Tola, Teresa Yesu Tola, Sirasuna Tamani, Sirasuna Tamani, Sirasuna Tamani, Sirasuna Tamani, Yes, para Segreta, Tadabalikala, Tadadlo, Ruas para Segreta, Tadabalikala, Bosa para Segreta de Baluche, Bosa para Segreta de Baluche, Bosa para Segreta de Baluche, Sabara Segreta de Bali, Sabara Segreta de Bali, Sabara Segreta de Bali, Musoka Tulegere Sogarami, Uyemre Mutogata, Tadabalika Sogarama, Tadafi Nogokona, Tadatu Tegesola, Oya Watibe, Eka Jina Tigala, Eka Kobe Nyami, Nabenya Watimena, Abesinga Nyami, Baluchi, Baluchi, Nabuchi, Baluchi, Yes, Gisa Tabala, Alaida Tigatoki, Eka Totia, Linda Tigatoki, Linda Tigatoki, Tigatoki, Semaya Kuretu, Semaya. Songona, egele ko fulimi ne bila, dusukun bɛ ja, sɔn bɛ ja, sɔngɔn bɛ to kemine, fulimi t'i la, sɛbɛya jugu don, b'a fiyɛ ka bɔ yen. Sɛbɛya ko de don, Uma Konte, Yesu Kirista tɔgɔ la, sɛbɛya, Ala ka sɛbɛya, ani wale, sɛbɛya, Uma Konte. Voici. Ne sedi au makatama saudi butenuka. Anega njuba ka sebera de chongo. Au sikoro. Foi interesse ka podi ke au. Mama musul baba. Le créer moi frère. Parole prophétique si le bien je le sois. Yesu est là de Afrique. Jésus lui-même a dit. Pour affler. Que voici. Affler. Voici. Les séries en je vous donne le pouvoir. Dis. Aujourd'hui. Dis tu m'as sidonné. C'est juste qui marche. Yesu est là de les séries en. Chitana bejo inyesa kanki makora na yateseka do yebi. Tiyatama. Bisi tiyatama. Mama na bila dele kesisa. Kasama kama sawa kafa matima ado lenga tu. Afanye kama ko sebi do. Ibo kunela kafa ko kuma kote sewa ya kodo.